Ah bon, ne Oumar Abdoulaye Maïga ne opérateur économique ne sigiyɔrɔ bɛ Sirakɔrɔ bon n ka bureau bɛ 320 logement na. Bon hakilina nana genre pour que ka jama fara ɲɔgɔn kan ni ka jama fara ɲɔgɔn kan pour que ka jɛ ka transition soutenir parce que u bɛ baara min na baara ɲuman de don n'an farala ɲɔgɔn kan jeunesse n'an denmisɛnninw farala ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'u fana dɛmɛ u ka baara la a b'an bɛɛ dusu sumaya don wɛrɛ quoi min tɛ bi ye quoi. Vraiment n ye coupe in da o kan de kan o hakilina de nana n ye coupe in da o de kan denmisɛnninw jama an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an denmisɛnninw ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u soutenir u ka baara in na. Coupe in ye Bamakɔ commune bɛɛ de bon commune bɛɛ de bɛ ka jouer bon coupe in daminɛna le 19 a bɛ finale bɛ tan le 20 finale bɛ tan o de la Bamakɔ district bɛɛ Bamakɔ les 6 communes de Bamakɔ olu de bɛ ka jɛ olu de bɛ ka ɲɔgɔn affronter donc ni minnu fila bɛna bɛn finale ma finale bɛna tan Jelibugu terrain ba la donc ni finale bɛ tan yen de mouvement Mali Espoir ye i n'a fɔ mɔgɔ min ye tubabukan mɛn u b'a mɛn ko mouvement ni mouvement fɛra fɛn min na jama bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan de o de ye mouvement ye bon an jɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka hakilina ye kelen ye donc o de y'a to an y'a da mouvement Mali Espoir la parce que ne yɛrɛ y'o tɔnden dɔ ye n ko bon an b'a kɛ mouvement Mali Espoir soutien à la transition genre ka jɛ soutien à la transition mouvement Mali Espoir bɛ ka jɛ ka transition soutenir ah bon tɔn in tɔn ɲɛnamanba de don parce que tɔn min don ani jamanadenw hakilina tɔn de don parce que an jamanaden ɲumanw de fara faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka tɔn in sigi pour que ka jɛ ka transition soutenir u ka baara ɲuman in na vraiment nous y'a ye mouvement Espoir Mali Espoir yɛrɛ bɛ yen c'est pour soutenir la transition c'est que an y'a ye an bɛ fɛ ka mɔgɔ minnu soutenir u bɛ baara ɲuman na wa u bɛ baara min na a bɛ k'an dusu sumaya o de y'a to an jɛlen bɛ ɲɔgɔn kan ka u soutenir bon tiɲɛ yɛrɛ la n ye jagokɛla ye o ye tiɲɛ mais n ka foyi sirilen tɛ politique la n ka foyi sirilen tɛ politique la n ka foyi sirilen tɛ marché d'état ni fɛn ninnu na bien avant la politique n ka fɛn bɛɛ kun kan alhamdulilayi donc n donna politique la fana ka jɛ ka na ni nin fɛn ninnu kɔnɔ waati min na o y'a sɔrɔ fana alhamdulilayi bon politique filɛ politique tɛ wari ɲini yɔrɔ ye jagokɛyɔrɔ tɛ politique c'est pour tout un patriote genre jamanaden bɛɛ kan ka ni i wulila k'i bɛ fɛ k'i ka jamana dɛmɛ i bɛ se k'i ka jamana dɛmɛ ni min ye i b'o de kɛ a ma dɔgɔn dɔrɔmɛ kelen ma dɔgɔn ba kelen ma ca donc i bɛ fɛ ka jamana dɛmɛ i bɛ jamana dɛmɛ ni min ye o dɔrɔn de don sinon politique tɛ i n'a fɔ jagoyɔrɔ ou bien marché ɲini yɔrɔ ou bien fɛn dɔ o tɛ bien avant ça tout marche bien chez moi alhamdulilayi donc o dɔrɔn de don a tɛ politique ni n ka jagow tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la i n'a fɔ u ma deli ka don ɲɔgɔn ɲɛ sira la depuis ko daminɛna waati min na bon vraiment wele bɛ ne bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma maliyɛnw kan ka hakili sɔrɔ ten ni maa min bɛ taa fɛn ɲini politique la i bɛ taa sɔrɔ fɛntigi dɔw bɛ yen tiɲɛ don dɔw b'u kun mɛ u bɛ taa a kɛ ka politique ɲini ka dɔ fara a kan bon an ta kɔni t'o ye anw ni mouvement Mali Espoir bɛɛ an bɛɛ mɔgɔ bɛ mouvement Mali Espoir la bɛɛ alhamdulilayi dɔ bɛ bɛɛ kun sinon parce que an bɛ ka fɛn kɛ ka sɔrɔ fɛn ma d'an ma mɔgɔ si ma dɔrɔmɛ kelen bɔ a kun ka d'an ma politique mɔgɔ si ma mugan bɔ ka d'an ma an bɛ fɛn bɛɛ kɛ an yɛrɛ ka wari de la donc o yɛrɛ kan ka mɔgɔw sɔn hakili la u k'a dɔn ko an ta tɛ fɛn ɲini ye an ta ye jamanaden ɲumanya de ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan u kana taa politique la mɔgɔw kana na wari du u jukɔrɔ ka ninnu ka ko tiɲɛ u bolo parce que ninnu bɛ min na don dɔ sigiɲɛsira an b'a fɔ n'an kun b'a dɔn an kun b'u ɲini depuis n'u fitini an kun b'u ɲini ka n'u bila nin ko in ɲɛma mais ala mana ko kɛ o bɛɛ ka ɲi bon o kɔni o ye min bɛ sen na sisan genre référendum ye i n'a fɔ jamana yirisunba jamanadenw bɛɛ jɛnna ni min ye o bɛ yirisun min kɔrɔ o yirisunba falenni kuma de ye référendum ye segi bɛ ka k'o kan parce que fili b'a la ni fili bɛ fɛn fɛn na fili bɛ maa sɔrɔ siɲɛ kelen mais a kana mɛn k'i sɔrɔ ni fili bɛ min na o kan ka lajɛ ko ɲuman ka tila ka segin a kan référendum in ko kuma de bɛ yen bon o de y'a to an yɛrɛ ye coupe da ne ko la jeunesse dit oui à la référendum parce que maa minnu nana n'a ye kan k'a falen n'u ma taa fili sɔrɔ a la u tɛna k'u b'a falen n'u y'a sɔrɔ a bɛɛ alijinɛ don sira ye u tɛna fɔ kan k'a falen parce que bɛɛ bɛ fɛ ka taa alijinɛ de la bon n'i y'a ye a ko k'a ka falen c'est parce que fɛn b'a la min man ɲi min an sigilen tɛ ni min ye ou bien min bɛ n'an tɔɔrɔ sini o de y'a to ne ko jeunesse bɛɛ ka jɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'a fɔ ko oui à la référendum parce que min b'a kɔnɔ o b'an bɛɛ nafa a b'an nafa bi a b'an nafa sini